o de kan bɛ bi kunnafoniw la sutuma be bi ye juma ye lahɔrɔma donba don bi ye juma ye bato kɛden ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ bi juma a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masa ramani ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasa kalo 10 na octobre kalo rɔ bi y'o tile 4 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ mawuludu kalo la n'o ye duma kalo ye fɔcogo la a sanga ni kunnafoniw ye an ma kunnafoni sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ jate la bi kɔni a bɛ kɛ tile 30 ye sɔni an ka kunnafoni sɔrɔ o tile 30 o ye hali bi san kalo 3nan ye min ka dɔ hijira san 1446 san dɔ dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawulana k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw o baɲangara marabolo kɔnɔ na u ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin ma ka se ka maa fila bonyanko ni k'olu bɔ na u ni na jalasa ko ale marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ye masinaba kɔfɛ u kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ o maaw ɲɛna dugu kɔni u b'a la ka bɛnɲɔgɔnya ta cogo min na ni walajugu kɛbaw ye ko dugu caman kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu donna bɛnɲɔgɔnya da fɛ ka ban kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kawulana k'a fɔ bamakɔ ale kɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ marayɔrɔ 7 ye bamakɔ yɛrɛ k'a ka marayɔrɔba 1 ka tila ka marabolo n'i y'a sɔrɔ bamakɔ yɛrɛ k'a ka arrondissement 7 district kɔfɛ olu marabolo ɲɛmaw kununko min ye gouverneur ale ye wele bila olu ma u ka se ka ɲɔgɔn ye u kan ka baaraw kɛ cogo jumɛn la o baaraw bolo dɔrɔn u ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la AES jamana ka fara lakinɛ jamana kan yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye sumamayɔrɔw ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ o la ni k'o ka nafa sɔrɔ da ye ka ɲɛsin jamana ninnu ma o ko kɛra sigi dɔ senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lase bɔla kana den ka fabula kulubali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ basigibali a baɲankɛra marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaw k'u ye wulikajɔ kɔni ka se ka o camanba ta ka ɲɛsin baɲankɛra marabolo ma sanko nin waati laban ninnu kɔnɔ na kɛmɛ diɲɛ dogo don wulikajɔ kura dɔ k'o baaraw bɛ sigi sen kan k'u ye wulikajɔ dɔ ta kunna sini o wulikajɔ senfɛ n'o bɛnna arabadon ma ka wulikajɔ ka ɲɛsin jalasago hali dugu dɔ ma k'a kɛra so ka maa fila bonyanko ni k'olu bɔnɛ o ni na ka tila ka cɛnni caman de kɛ yaasa ka na pɛrɛtigɛ di an ma an ka kunnafoni ɲini na ka bɔ baɲankɛra marabolo kɔnɔ nin waati de ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna ɲɛfɔ ye an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ye jɛnɛ ka bɔ mini ne tɔgɔ Jugal Jigiba ka bɔ Bandiagara Jugal Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko arabado surafanataw dunnen kɔfɛ nɛgɛ kɛ 22 waatiw la ko wulikajɔ kɛbaw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dugu dɔ ma jalasago ale marabolo kɔnɔ la k'a kɛra so ye ko mɔgɔ dɔ ni tora la ko kɛra cogo di Monsieur Kulibali n b'aw fo mercredi 2 octobre 2024 22h waati dans la région de Bandiagara serre de Bankas commune de Jalasago dugu ani Jalasago kilomètre 3 min dugu min ko Maga terroriste nana 22h waati ka dugu attaquer ka dugu ni jeni fɛn mun ye butigiw ye k'a bɛɛ lajɛlen dakari minɛn nafama u taara n'a ye moto kɔrɔ o y'o jeni moto kura minnu kun bɛ yen o y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ani bagan u taara n'a ye maa fila de fagara terroriste fɛ an bɛ dugu min ko Maga Jalasago commune la lakana kɔni an fɛ kɔni a bɛ ka gɛlɛya ka taa koyi hali kunu jeudi mɔgɔ ninnu kun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bogolotu kɔnɔ an ye avertissement kɛ mais o n'a ta bɛɛ cɛli bɛ ka kɛ su ni tile dugu bɛ ka jeni insécurité kɔni an fɛ kɔni sécurité tɛ n'i bɔra Sevare yanni ka se Bandiagara i kɔnɔ mɔlen don n'i bɔra Bandiagara yanni ka se Bankas i kɔnɔ mɔlen don terroriste yɔrɔ bɛɛ minɛ dozow effectif ka dɔgɔ terroriste kɔni o ye yɔrɔ caman minɛ dɛ an bɛ mun fɔ Mali autorités ye wallahi sécurité tɛ an ka yɔrɔ la dɛ dugu mun wulila a tɛ se ka compter ka ban dɛ n'i ye Dugamba commune ta k'a lajɛ dugu mun tora a tɛmɛ dugu 5 kan n'i ye Pignare commune ta k'a lajɛ dugu mun tora a tɛmɛ dugu 2 walima dugu 3 kan n'i ye Wo arrondissement ta k'a lajɛ vraiment dugu wulila mɔgɔ fana fagara an fɛ kɔni sécurité tɛ yen ne ni ko tora senna yalima sɔmiya min n'an b'a kɔnɔ la o ko bɛna kɛ cogo di baɲankɛra mara kɔnɔ samiya kɔni dugu caman ye sɛnɛ kɛ mais ɲɔtigɛ kɔni dugu caman tɛna ɲɔtigɛ dɛ dugu tila bɛɛ gɛnɛ ka wuli madala ni ɲɔtigɛ bɛ kɛ yɔrɔ caman la dɛ parce que dugu bɛɛ lajɛlen gɛnɛ ka wuli a bɛ ka gɛlɛya ka taa nin fana ye sɛbɛn kɔnɔna ye n'i y'a ye u bɛ ka nin kɛ hali sisan terroriste ji dɔ bɛ yɔrɔ dɔw la o tɛ se ka tɛmɛ mais ni sɛbɛn fana banna gɛlɛya kura de bɛ yen mine ko de bɛ yen vraiment an bɛ mun fɔ transition mɔgɔ tant que n'u ma wulikajɔ kɛ jamana nin sécurité tɛ an fɛ dɛ an fɛ kɔni gɛlɛya de bɛ Monsieur Kulibali mun de kan ka kɛ sa n'o de bɛ se ka kɛ ni basigi nani ye mara ninnu kɔnɔna la ni kuma fɔra a ka ca an ko minnu bɛ yɔrɔ dɔn minnu bɛ an ka zone dɔn u ka bila Mali sɔrɔsiw ɲɛma an fɛ kɔni an bɛɛ bɛ tɔlɔba ani a ka cɛ dɔn an b'u de kɔ su ni tile sɔrɔsiw u ka taa dana basa cɛdenw bɛɛ lajɛlen wele ka officier dɔw bila u ɲɛma u bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Burkina VDP ni de ye solution an fɛ ni nin ma kɛ dɔrɔn sécurité tɛ an ka dozo de minnu ye kɛlɛ daminɛ caman bolila parce que sara tɛ ni sara fudu don mɔgɔ si t'i ka baara kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ hali ni sara jamana t'i jate yanni mɔgɔ ka jɛnsɛn ka ban an bɛ mun fɔ autorité mɔgɔ ye u ka dija ka dana ambassadeur fara u kan
pour que yɔrɔ bɛ se ka sécuriser cogo min na. ko dozow ni sɔrɔdasiw k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔw ko n'o kɛra k'o ye fanga wɛrɛ donnen dozow la ko yalima o tɛna kɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin sigidalamaw ma wa e bɛ jaabi jumɛn don kuma la. mɔgɔ o mɔgɔ minnu b'o fɔ a bɛɛ terroriste dɛmɛbagaw de don. mɔgɔ o mɔgɔ minnu bɛ terroriste dɛmɛ o tɛ kɛ dozo fɛ fo jɛ ka wuli. mɔgɔ o mɔgɔ minnu bɛ terroriste dɛmɛ i bɛ ɲugu dozo la o de bɛ yen. tant que n'i tɛ terroriste supporter ye tant que n'i tɛ terroriste ye walahi dozo bɛ ka baara mun kɛ dozo siya bɛɛ de b'a la siya kelen tɛ. a m'a fɔ u ka dozo armée ko u ka dija ka dozo fara armée kan u bɛɛ ka yɔrɔ sécuriser ɲɔgɔn fɛ. an ko an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi armée ka taa dozo fɛ dozoya bɛ dabila pewu donc u bɛɛ ka don armée la ka yɔrɔ nin ka sécuriser parce que dozo minnu bɛ yen nɔ olu de bɛ yɔrɔ dɔn armée n'i taara fili yen nɔ e tɛ yɔrɔ dɔn terroriste b'i faga pour que a kana kɛ mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ dɔn aw b'u former ka fara armée kan donc u bɛɛ bɛ kɛ armée cɛli jumɛn de b'o kan autorité mɔgɔw vraiment halisa u ka dija ka se pays dɔgɔn sɔrɔsiw sen ka suma yɔrɔ dɔw la dɛ terroriste ye sira tigɛ Bandiagara ni banka mardi banka sugu de o ye sira tigɛ samedi don kɔrɔ sugu de don terroriste ye sira tigɛ vraiment an bɛ mun ɲini état fɛ état ka wulikajɔ kɛ pour que yɔrɔ bɛ se ka sécurité cogo min na population kɔni vraiment bibi na u bɛ dusukasi la de monsieur Kulibali an bɛ mun fɔ état u ka dija ka sɔrɔsiw bila ka taa yen nɔ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. ne tun ye Jukɛl Jigiba ne tun y'ale kan ye ka bɔ Bandiagara marabolo kɔnɔ na lakanabaliya min bɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi la an ka jamana ala ka basigi wulikajɔ kɛbaa minnu bɛ wulikajɔ la yarabi ala se masaramani ye ka fu siri u ka baaraw dan na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in don walejugu kɛbaa ninnu kalodibi la n'an bɔra ye an balana k'a fɔ masinaba kɔfɛ wulikajɔ kɔni kɛ dɔ k'a fɔ a tulu bɛ ka tigɛ yen kosɛbɛ dugu caman bɛ yen olu kamana gɔni kɔni olu ye bɛnɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ta ka ban min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɔrɔna ko ye an balana k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na kalan ti kɛ yen lakɔliso kɔni u ti kalan o y'u ka bɛnɲɔgɔnya dɔ ye o kɔfɛ u bɛ wulikajɔ ta k'a fɔ dugu ye n'aw bɛnna an ka lakanabaw n'olu yera dɔrɔn ko fo kunnafoni de ka d'u ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye gɛlɛyaba ye wa dugu min n'o ye boro ye k'u b'ale dala su ni tile nin waati laban ninnu na ka marifa ci kɔni kɛ u ta ka ɲɛsin ma kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Masina marabolo la a mɔgɔ dɔ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan a bɛna a yɛrɛ ɲɛfɔ ye an balimakɛ e yɛrɛ jɔnni ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Basiru Kulubali ka bɔ Machinɛ cercle Charo village de Kɛngol la. an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinaba kɔfɛ lakanabaliya baaraw bɛ cogo di. Abla an kɔni kamana ta ne don lakalanbaliya la dugu bɛɛ ye bɛnkan ta dugu yɛrɛ min bɛ bɛnkan ta anw bɛɛ ye o ye kɛlɛ Ngolokuna Kɛngula Boro Wajɛ Tara Kondo Kɛnɛ ani Jɔso ninnu de bɛ bɛnkan ta sinon bɛɛ donna bɛnkan kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ minɛnen don dugu o dugu bɛ yen ko k'a fɔ ko e bɛ bɛnkan ta a dugu maa si tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la hali sura u bɛ kɛ ka kisɛ kɛ an ka mɔgɔ yɛrɛ ye su o su kɔni bɛna kisɛ jigin na dugu kɔnɔ su o su u bɛ kisɛ jigin na dugu kɔnɔ an yɛrɛ t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na hali sisan su o su u bɛ goro de dara sisan parce que u b'a kɛ dugu ni dugu ye su o su u bɛ kisɛ jigin na kɛnɛ u y'a daminɛ olu la ani Taraw ni Kondo ninnu fɛ mais sisan ta su o su kɔni u bɛ kisɛ ci an kɔni damala banna don ko faamaw taara yolo ye u taara si yolo ye an yɛrɛ hakili la k'u bɛna se ka mɔgɔ ninnu kɛlɛ olu taara turufura u sɛgɛra ka na vraiment an kɔni t'a dɔn baara in bɛ kɛ faamaw fɛ position fɛn o fɛn na parce que an jigi tun y'an ka donso de ye donso ko marifaw minɛ ninnu na donso ɲɛmɔgɔw minɛ k'u datugu kungokɔnɔma sɔngɔ dɔw bɛna ci duguw la quoi mɔgɔ si tɛ bɔ k'u jaabi minnu ye marifaw minɛ anw bolo k'a fɔ n'u ye marifaw minɛ sisan olu yɔrɔ de bɛna jɔ donso jɔyɔrɔ la mais olu tɛ ka donso lajɛ olu tɛ ka foyi lajɛ mɔgɔ ninnu don o don b'u yɛrɛ sago la an kɔni dabaliya bannen don o bɛ ne wele ko an ka kunnafoni di ko mɔgɔ ninnu sɔrɔ yɔrɔ min na k'an ka kunnafoni di an bɛ kunnafoni di waati bɛɛ n k'u bɛ nin yɔrɔ la u bɛ nin yɔrɔ in na u ye bɛɛ jɛlen tɛ kungo dabila ka kungo jala bila yen maa si tɛ dugu ninnu na baji yɛrɛ donna sisan dugu o dugu bɛ badara sisan donc o dugu ninnu na u y'o yɔrɔ bila ka na kɛnɛkala ninnu na mais ne kɔni bolo ninnu kɛlɛli tɛ foyi ye sisan faamaw bolo parce que u ye perewu jira an na Bamakɔ yan a y'o jira an na Bamakɔ yan n'a sɔrɔ ko Bamakɔ dama tɛ Mali ye a kɔni ka kan wuli k'a jɔ jamana fan tɔ lajɛ n'a fɔra ko an ka Bamakɔ dɔrɔn sécurité ko bɛɛ jɛlen kana toɲɔ an ka Bamakɔ yan a bɛ a fɛ diinɛ bɛɛ k'i ye dɛ maa min dalen don don o don ale b'a k'a yɛrɛ ɲɛ ne nana fɔ k'a fɔ ko e tun n'o bolila sɔn a bolila sɔn yɛrɛ ko kuma tɛ parce que dama min bɛ yan n'o olu yɛrɛkɛmɛ yɔrɔ fɛ yan ni dɔrɔmɛ kelen tɛ kɛ ka d'olu ma faamaw t'u yɔrɔ dɔn olu yɔrɔ b'u yɛrɛ bolo ci gɛlɛya ni fɛn bɛɛ lajɛlen la an kɔni jamana gana Mali ko la toujours ne b'a ɲini faamaw fɛ de u k'u don kungo kɔnɔna ninnu na u k'u jateminɛ kɛ dugu kɔnɔnaw na ni yɛrɛ taara n'u wulila k'u jɔ sisan kɛlɛ in bɛ ban parce que u y'o prévu dɔw yira la mais k'an t'u bolo ten mɔgɔw ka tulo la don o don a n'a ka mɔgɔw wuli k'u jɔ dɛ n'u wulila k'u jɔ sisan kɛlɛ in bɛ ban. ne tun ye Basiru Kulubali ka bɔ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɛngɔlɔ la kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi basi wɛrɛ min bɛ bi wulikajɔ min bɛ sen na bi hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka dɔ fara kɛtaw ka jamana in a kolo suma ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Bamakɔ marabolo ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ya gouverneur ye kunun ka faraɲɔgɔnba kɛra ale fɛ ani kɛ dɔ k'a fɔ maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ n'o ye Bamakɔ marayɔrɔw olu commandant n'i y'a sɔrɔ sous-préfet ye
an'olu sigira Bamakɔ marayɔrɔ 6 in ka Kalabankɔrɔ k'ale fara ka marayɔrɔ 7 in district ye kelen ye o senfɛ maire-lakaw olu bɛɛ y'i ka dɔn k'a fɔ maire-ba ka lasigidenw ye yɔrɔw la commandant-kaw n'o ye sous-préfet ye olu bɛɛ y'i ka dɔn k'a fɔ marabolo ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o senfɛ an'olu ye ɲɔgɔn ye u ka baarakɛta kan ka kɛ mun ye a da ser'olu ma fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don jamana kɔnɔ sarakisɛ min taara ka nin baara in kɛ a ɲɛfɔr'u ye commandant ninnu n'i y'a sɔrɔ o ye sous-préfet ye u ka baara bɛna ɲɛsin mun ma a da ser'olu bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ marabolo ɲɛma n'o ye gouverneur ye Ablaye Kulubali a ye kuma min fɔ o filɛ. Organisation administrative o hukumu kɔnɔna la Bamakɔ mara yɛrɛ ye maraba kelen nka mara fitinin 7 o fana o sigira a kɔnɔ o mara fitininw an b'a fɔ olu ma ko arrondissement kubeda fitininw o ɲɛmɔgɔw maa 7 n'u sigira kubeda fitininw kunna walasa ko u yira Bamakokaw la k'u yira faso ka baarakɛda mun bɛ Bamako k'u yira olu la k'u yira an ka mara cɛbɔ ɲɛmɔgɔw n'o ye maire-lakaw ye k'u yira olu la k'u yira an ka dɛmɛjɛkulu ani Bamakokaw yɛrɛ. Ni tun ye marabolo ɲɛma kan ye Bamakɔ gouverneur commandant minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni olu yɛrɛ tun bɛ lajɛrɛ la olu ka faraɲɔgɔnkulu o kuma lasera kɛra Sakuba Madi Danbele ale yɛrɛ kuma min fɔ commandant tɔ ninnu tɔgɔ la o filɛ. Ani mɔgɔ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kan an yira ɲɔgɔn na an ka baara min ye ko fɔ an ɲɛna baarakɛɲɔgɔnya mun kan ka tɛmɛ ani tɔw ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ fɛsɛfɛsɛ ni ye fɛn kura de anw de kɛra an de o gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka kɛ a sous-préfet fɔlɔ ye o b'a yira k'a fɔ ko baara de b'an bolo an ka ɲama n'o ye gouverneur ye a o de fɔ an ɲɛna o de hukumu kɔnɔna la a y'an bilasira kosɛbɛ an ka kɛ misali ɲuman ye tɔw ma an ka comportement kɔnɔ an ka taabolo yɛrɛ kɔnɔ a k'a dɔn ko anw de ye faamaw ka lasiden président Asimi ka lasiden anw de ye ale ka lasiden ye arrondissement bɛɛ kelen-kelenna la donc a y'an bilasira ni Ala sɔnna o bilasirakan fana an bɛ baara kɛ n'o ye pour que laɲini ye min ye a fɔra cogo min a ka dɔn ko sous-préfet bɛ district kɔnɔ. Ni tun ye Sakuba Madi Danbele ni tun y'ale kan ye sous-préfet ninnu ka faraɲɔgɔnkulu o kuma lasera tun y'ale ye kuma cɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen wulikajɔ minnu bɛ yen ko baara yɛrɛ daminɛna ka ban taabolo kuraw camanba olu bɛna i ka dɔn fɔ mara tigɛcogo yɛrɛ la a bɛ dugawu kɛ hakilila minnu bɛ yen n'a bɛlɛlen kun tɛ dɔ ye jamana ka basigi kɔ Ala k'a sabati n'an bɔra ye AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen Mali Niger Burkina ka taa se Laginɛ jamana fana ma o bɛ fara kan o sahɛlima yɔrɔw n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ ye dɛ ka wulikajɔ minnu bɛ senna bi n'o ye sumayama yɔrɔw mun ni mun de kan ka kɛ olu la sumayama yɔrɔ ninnu fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ olu la o kɛra ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in sababu ye fara ɲɔgɔnba in projet kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛna bila sen kan a ɲɛma Karonga Keita ale ye kuma min fɔ o filɛ. Nɛma yɔrɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ ko zone humide ye an bɛ min fɔ la n'i y'a ye kungo kɔnɔ bagan kɛ ca yɔrɔ la binw kɛ ca yiri fasɔnw kɛ ca ji fana b'a yɔrɔ la donc nɛma b'a yɔrɔ la Ala ka danfɛnw caman bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ la ani mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ bɛ se k'i balo sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka nafa bɔ a la an ye table ronde kɛ k'an sigi ka fɔli kɛ an bɛ se ka nɛmama yɔrɔ ninnu an bɛ se k'u lakana cogo di u bɛ se ka nafa don an kun n'a ma kɛ tiɲɛni ye an bɛnna taama sira 3 la fɔlɔ o ye biodiversité ye n'o bɛ ministère de l'environnement yɛrɛ ka mara kɔnɔ o ye fɔlɔfɔlɔ ye filanan o kɛra mɔgɔ bɛ se ka wari sɔrɔ ani ka nafa sɔrɔ dugukolo la cogo min o ye kɛra sɛnɛkɛlaw ka mara kɔnɔ ma bon sabanan o ye ji lakana cogo ye o kɛra ministère de l'énergie et de l'eau fana b'o ka mara kɔnɔ ma. Ni tun ye Karonga Keita kan ye projet ɲɛma a kɛnɛ kan minisiriso bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida lakana yɛrɛ ani jɛya sabatili ma o minisiriso nɔnabila o ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Ayidara ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Fɛn min ye nɛma yɔrɔ ye baganw na yɔrɔ don adamadenw na yɔrɔ don sɛnɛkɛlaw na yɔrɔ don bagan maralaw na yɔrɔ don n'olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen wajibi a bɛ se ka kɛ fo ɲɔgɔnya bɛ se ka dɔn ni ɲɔgɔn cɛ donc nin ye sababu ye walasa k'olu fɔ k'a ye fana k'a fɔ ko nafa min bɛ nɛmama yɔrɔ ninnu na o nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na je crois que vraiment ni an bɛ projet in fo u ka baara ni Ala sɔnna an fana b'u dɛmɛ an ka jɔyɔrɔ ye min ye walasa projet in bɛ se ka taa cogo min na. Ni tun ye Mamadu Ayidara ni tun y'ale kan ye minisiriso tɔgɔ la kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye bi wulikajɔ minnu bɛ senna bi n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan anw ka jamana kɔnɔ na ɲɛta sabatili lo an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakilila ninnu yarabi Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye kalan dɔ kɛra n'o ye formation dɔ ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye lakɔgɔli k'o baara ta ka ɲɛsin an ka faso radio soba na télévision soba an balala ka o baarakɛla kɔrɔw olu bɛ wele pumani ka se ka na kalan di denmisɛnnakaw ma o kalan senfɛ min ka dɔn k'a fɔ a kalanfa yɛrɛ ye Seydou Sisuma a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Journalisme ye fɛn ye a cakɛminɛnw bɛ yɛlɛma mais laada minnu b'a kɔnɔna na o laadaw tɛ yɛlɛma laadaw fɔlɔ ye n'i bɛ fɛn fɛn baara journalisme kɔnɔ i k'a kɛ ni hakili ye hakili min n'o ni équilibre bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dansago
ani damatɛmɛ filen ka jɛngɛ ka taa fan kelen fɛ n'i y'a kɛ fɛn na i bɛ dankari dɔ la i bɛ dɔ la fasa bɛɛ bɛ dunga na k'o bɛ diɲɛnatigɛ la fɛn dɔ ka d'an ye fɛn dɔ man d'an ye mais fɛn min ka d'an ne ye ni journalisme baara don a tɛ daga n ko o wajibiya mɔgɔ wɛrɛ kan ni n bɛ a kuma fɔ n b'a fɔ ni hakɛ ye ni tun ye Seydou Susuma an ka faso radio Sofia n'a télévision soba a ye kɛra o fɔ baara ko la kunnafoni ko sira la a tun b'a la ka kalandi min kɛra o denmisɛnninw ma bi kunnafonidi ko yɛrɛ mun de ye o kɛnɛ kan maa minnu ye kalan in sɔrɔ o maa dɔw y'u ka nisɔndiya yira an k'u lamɛn. Bi kɔni ani mɔgɔ échangera bi formation in na mun ye mɔgɔ expérimenté ba ye communication domaine kɔnɔ i n'a fɔ journalisme domaine kɔnɔ mɔgɔ min ni a y'a ka parcours f'a ɲɛna ni kɔnɔna jɛlenya ye a ko a ma minnu ye journaliste kalandenw ye a ma taa yɔrɔ jan k'a f'a ɲɛna k'a fɔ chance bɛ journalisme kɔnɔ. Ne camanba de faamu bi formation na ka tugun formateur min tun bɛ ka formation di mɔgɔ do min bɛ a ka domaine dɔn a ye jamana caman yala a ye dɔnniya caman sɔrɔ donc a ye o dɔnniya ninnu de tila an ni a cɛ i n'a fɔ k'an ka an jija an bɛ ka baara min kɛ baara nɔgɔn tɛ nka ni donc ko an ka oser souvent ka fɛnw affronter walasa an ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ k'a lase an lajɛli. Ni tun ye kalan in dira denmisɛnniya minnu ma bi kunnafoni ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni ye nin bɛlɛjɛlen fara ɲɔgɔn kan maa tɛ kɔrɔya kalama kalan in kɛra cogo cogo dɔ ta farita kan ne ye nin kelen kɛ ka ban dɔw kɔni fɛ n'olu kɔni kɛko kelen kɛ ka ban banna ni fɛn fɔra olu ye olu ka jate bɛ bolo kɛko kelen de kan o ye kalan dɔgɔya de ka fɛn min fɔ an ka kalanw fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra an mago bɛ kɛra